bi an bɛna ka na kumakan minnu dalamina o nana ka na sɔrɔ lajɛba dɔ o senfɛ lajɛ min ni o nana ka na kɛ ka bɛn ni san 1963 o dabata kalo n'o ye san kalo 5nan o tile 25nan don ye lajɛ in a kɛra Addis Abeba lajɛ min de don a tun bɛ golofina bɛɛ lajɛlen farafina bɛɛ lajɛlen mɔni ɲɔgɔn ma ka kɛ tɔnba kelen ye a tun bɛ o de kofɔ laseli min kɛra ye jamanakuntigi fila bɔ ɲɔgɔn ko o fɛ an bɛna ka na o kunnafoniw ka olu de dalaminɛ ka baro in lase aw ma Barabokoum. Pour le président de la République du Mali, M. Modibo Keïta. Mali jamana ta fanfɛla la Modibo Keïta ale ye kuma ta. Si nous voulons réellement réaliser l'unité africaine. N'an b'a fɛ sɛbɛ la farafina ka kelenya k'o waleya. Basé essentiellement d'abord. O min sinsinnen don jɔnjɔn na fɔlɔ. Sur la confiance les uns vis-à-vis des autres. Danaya kan danaya min ni an bɛ o ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ka danaya kɛ ɲɔgɔn na. Il est essentiel que cette situation puisse trouver une solution. A ka kan ni lahalaya min filɛ nin ye fɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la. Ce que nous pouvons recommander. An bɛ se ka fɛn min laɲini. C'est que l'unité africaine passe d'abord par l'unité nationale. O ye nin ye ko golofina ka kelenya farafina ka kelenya o ka tɛmɛ fɔlɔ kelenyaw olu fɛ minnu bɛ jamana ninnu kelen kelenna bɛɛ kɔnɔna na. Il serait souhaitable que les États africains. A kanunen don min ye farafina a jamanaw ye. Dont certains ressortissants étaient obligés de se réfugier à l'extérieur. O jamana minnu dɔw ni olu kɔnɔmɔgɔw a kɛra olu ma wajibi ye ka boli ka bɔ u ka jamana kan ka taa kumadogorɔ ɲini u yɛrɛ la wali jamanaw kan jamanaw kɔ kan. Leur tend de la main et leur facilite le retour au foyer et dans la patrie commune. Fo o jamanaw ka se ka bolo yankan ka sin u ma walisa u seginni ka na u ka so k'o nɔgɔya ka na bɛɛ lajɛlen jɛ faso o kɔnɔna na. Dignité des Africains colonisés. Farafinden minnu bɛ yen ni olu kɛra jɔn ye olu ka hɔrɔnya ko o de ka kan ka fɔ fɔlɔ. Et aussi. Ani fana. Unité des États ici représentés. Kelenya ka kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu ni olu nɔna bilalen bɛ nin kɛnɛ kan yan. La tâche n'est pas facile. Baarakɛta in man nɔgɔn. Les expériences des uns et des autres. Bɛɛ kelen kelen ka seko ani bɛɛ kelen kelen ka dɔnta. Concours à reconnaître la création d'une harmonisation là où l'on peut et aussi pousser que possible. O bɛɛ kɛ sababu ye sɔn ka kɛ a ma ko ladani kɛra ka kow bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye yɔrɔ la yɔrɔ min ni mɔgɔ bɛ se ka i seko damayira kɛ yɔrɔ la a bɛ se ka kɛ yɔrɔ min na. À cet égard, ka da o de kan. Notre délégation salue avec joie. An ka ciden kulu a ɲagalilen bɛ foli ni barikadali kɛ. Les résultats des travaux de la conférence préliminaire des ministres des Affaires étrangères. Ka ɲɛsin jaabiw ma jaabi minnu ni olu nana ka na sɔrɔ ɲɛbila ɲɔgɔn yew la ni o bɛ minisiriw kofɔ minisiri min ka baara bɛ ɲɛsin u ka jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛkoɲɛw ɲɛnabɔliw ma. Ces recommandations qui ont exposé en termes clairs. Laɲini minnu ni olu kɛra sababu ye ka ɲɛfɔli jɛlenw kɛ. Les divers aspects de la coopération interafricaine. Lahalaya fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ tali kɛ farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ dafa ɲɔgɔnya baaraw la. Et que pour ma part. Ani o de la ne ta fan fɛ. Je m'interdis de reprendre à cette illustre tribune. N tɛ a kanu k'a fɔ ko n bɛ segin o kumaw kan ni lajɛ kɛ kɛnɛ senuma in kan yan. Pour le président de la République de Haute-Volta. Haute-Volta jamanakuntigi fana ale kumana. Président en exercice de l'Union africaine et malgache, M. Maurice Yameogo. Ni ale ye ɲɛma ye ɲɛma min ni a bɛ farafina ka fara ɲɔgɔn kan k'o kofɔ ani Madagascar jamana ka fara ɲɔgɔn kan ni ɲɛmɔgɔ in tɔgɔ ye ko Maurice Yameogo ale kumana. Notre union nouvelle. An ka jɛ kura. Si elle doit vivre et faire école. Ni a ka kan ka ɲɛnamaya ni ka tila ka kɛ misali ye. Devra avant tout préserver l'esprit de tolérance et d'amour du prochain. A ka kan fɔlɔfɔlɔ a ka hakilinaw la bato hakilina minnu ni o bɛ ɲɔgɔn makotoli kofɔ ani mɔgɔ ɲɔgɔn kanu. Notre union devra signifier pour chaque femme, pour chaque homme de pays qu'elle englobe. An ka jɛ in a kɔrɔ ka kan ka kɛ min ye cɛw ani musow bɛɛ kelen kelen ye jamanaw kɔnɔna na jamana minnu ni olu bɛ tɔn in kɔnɔ. Un constant dépassement de soi-même.
o de ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka kan ka tɛmɛ i yɛrɛ kow kan. Dans la perspective du mieux-être commun. Ka don hakilina kɔnɔna na hakilina min bɛ bɛɛ lajɛlen sabatili ko fɔ. Dans le désir absolu de la réussite commune. Ka kɛ diɲɛ ko kelen pe de kɔnɔna na ni o de bɛɛ ka se ka sabati. Dans le mépris total de l'esprit de domination. A kana na kɛ fiyewu hakilina kɔnɔna na hakilina minnu ni o bɛ tali kɛ dɔ bisili la walima dɔ kɛli ye jɔn ye. Sous quelque forme que ce soit. Walima o n'a bɔɲɔgɔn ko waliyaw ani kɛwale sugu wɛrɛw. L'union fait la force. Kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ. C'est une maxime éternelle. O ye zana ye min na t'o bada. Si nous voulons donc être forts, il nous faut réaliser l'unité. Ni an b'a fɛ kɔni fanga ka kɛ an na fo an ka kɛ kelen ye de. Mais comment y parvenir? Nga o kelenya dun na sabati cogo di? Avec ces obstacles sans nombre qui jalonnent notre route. Ka sababu kɛ gɛlɛya camanba minnu ni olu bɛ an ka siraw kan. Il suffit d'en vouloir les moyens et ce avec détermination. Wajibi don dɔrɔn a bɛ ɲɛnabɔ ni fɛɛrɛ minnu ye fo an ka olu kanu. Wa ni an bɛ olu kanu o ka kan ka kɛ ni cɛsiri de ye. D'être tout simplement africain. An ka kan ka kɛ farafindenw ye dɔrɔn. Dans toute l'acception du terme. Ka kɛɲɛ ni kuma in yɛrɛ a kɔrɔ ye fɛn minnu ye ka kɛɲɛ ni olu bɛɛ lajɛlen ye. En cette mer d'apocalypse où nous vivons. Ni wagati min ni o ye wagati cɛjugubaw ye ni kasara wagatiw don ni an bɛ k'o ɲɛnamaya. Tellement la surprise de constater. Ka kɛɲɛ ni balanankow ye minnu ni olu kɔlɔsilen don. La profonde identité des buts que nous poursuivons. Ani hakilina belebele minnu bɛ yen ni olu kɔnɔ ka don ni olu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ni an tugunnen bɛ olu kɔ. Et des méthodes que nous concevons comme les meilleures. Ani kɛcogo minnu bɛ yen ni an bɛ olu jate k'a fɔ ko olu de ɲɔgɔn tɛ. Les problèmes sont à la mesure des grands destins que nous formons tous. Gwɛlɛya minnu ni olu bɛ an kan olu kɔni ye fɛnw ye minnu ni o bɛ an ka latigɛw kɔnɔna na ni an bɛnnen don kelen kan o kun kan. Et si les termes de la discussion sont souvent techniques. Wa an bɛ kuma fɛn minnu fana kan ka ɲɔgɔn sama sama fɛn minnu kan ni olu dulonnen don fɛlɛkow la tuma dɔw la. Ils n'en sont pas moins résumés dans des données communes. Bɛn kelen bɛ wagati dɔ de kan ka a ko bɛɛ lajɛlen kumabaw ye min ye k'a ɲɛnabɔ o kɔnɔ. Sans vouloir le moins du monde, en donner une énumération exhaustive. Les points essentiels se situent, je crois, dans la définition de nos rapports globaux. Fɛn caman bɛ yen minnu ni olu ka kan ka se ka kɛ ni da tɛ se olu bɛɛ lajɛlen ma. Ka taa sɔrɔ yɛrɛ an ɲɛ ma bɔ diɲɛ ka tagabolo olu fɛ. An ni ɲɔgɔn cɛ o jɛɲɔgɔnya bakuruba yɔrɔ minnu bɛ yen ni sinsin ka kan ka kɛ o kan ne ka jate la. Avec les groupes d'en dehors notre sphère. Dans la définition des options économiques communes. Ni kulu ye kulu minnu ni olu ye baara kulu ye. Ka tali kɛ ɲɛfɔliw la ɲɛfɔli minnu ni olu bɛ an ka foroba jɔsenw ka olu kofɔ. N'o bɛ tali kɛ sɔrɔkow la. Et enfin. Ani labanw na. Dans la définition de la philosophie. Ani kuntilenna ni miiriya minnu bɛ an na o ɲɛfɔli bolo ma. Il doit servir de charte véritable à notre action. Et c'est peut-être en cela. En définitive. An ka kan ka an jija cogo bɛɛ lajɛlen na an ye jɔsen min ta an kana na se ka dɛsɛ o la. Wa tuma dɔ o de la kumakuncɛ kuma na. C'est là l'essentiel, c'est d'aboutir à trouver la formule qui nous assure le respect, la considération et l'efficacité. Fo an ka se ka tagabolo ani kɛcogow de sɔrɔ minnu bɛ kɛ sababu ye diɲɛ maa ka bonya da an kan. Diɲɛ ka se ka an jate ani an kolo gɛlɛyalen ka se ka to. La délégation de la République du Mali est très heureuse. Mali ciden kulu o ɲagalilen don kosɛbɛ. Se trouvait ce matin à Addis Abeba. Ka a yɛrɛ ye bi sɔgɔmada in na Addis Abeba. Cette ville, dans le passé, évoque bien d'épisodes. O dugu min filɛ o ye wagatiw tɛmɛnenw kɔnɔna na fɛn caman kɛra u kɔnɔ. De la lutte héroïque de ce peuple. O jamana kɔnɔdenw olu ye ŋanaya kɛlɛ minnu kɛ. Le peuple éthiopien. Éthiopie jamana kɔnɔdenw. Pour sauvegarder son indépendance. Walasa k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya mara. Et aussi sa dignité. Ani fɛnɛ a ka hɔrɔnya. L'histoire de l'Afrique a voulu qu'en 1963. A diyara farafinna dɔ fɔ ye k'a fɔ ko san 1963 la. Tous les chefs des États africains indépendants.
farafin jamana fɛn fɛn de bɛ yen ni o ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta o ɲɛmɔgɔw olu bɛɛ lajɛlen se retrouve dans cette ville historique Addis Abeba. olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni dugu tarikuma in kɔnɔna na ni o ye Addis Abeba ye Qui a été le flambeau de la résistance de tout un peuple. o min ni o kɛra jamana kɔnɔdenw kuru kɛra bɛɛ lajɛlen ka ŋanaya o tamaseere ye Contre la domination étrangère, walisa ka dunanw ka jɔnya kɛlɛ pour jeter les bases walisa ka jusigilanw sigi d'une coopération interafricaine min bɛ dafa ɲɔgɔnya ko fɔ farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ouvrant des perspectives heureuses min bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka daw yɛlɛ pour cette unité africaine à laquelle nous tenons tous. ka a ɲɛsin farafinna ka kelenya ma o kelenya min ni an bɛɛ lajɛlen sirilen don o la Et sans laquelle o kelenya min fɛnɛ ni o tɛ l'indépendance de nos États serait un vain mot. an ka jamanaw ka yɛrɛma hɔrɔnya o na kɛ dakuruɲɛ gansan ye La République du Mali, mali jamana fortement attachée à la réalisation de cette unité, o nɔrɔlen don kosɛbɛ kosɛbɛ nin kelenya waleyali la vient avec l'espoir o bɛ na ni jigiya ye que les chefs d'État, ko jamana kuntigiw ayant abandonné leurs augustes occupations, olu minnu ye u ka baara nafamabaw bila ayant quelquefois parcouru des distances considérables, olu minnu tuma dɔw la ni u ye furancɛ janw boli seront mesurés leurs responsabilités olu na se u jɔyɔrɔ tako la au niveau de l'immense espoir créé chez les peuples africains ka a sababu kɛ jigiyaba min ni o bangena farafindenw olu ta fan fɛ par cette rencontre à Addis Abeba. ni lajɛ in sababu la min kɛra Addis Abeba Et je pense que cela sera de nature à nous amener tous à comprendre ani n dalen bɛ a la ko a na kɛ sababu ye an bɛɛ lajɛlen ka se ka a faamuya ko que l'unité ou la simple coopération ne sont possibles que dans la mesure ko kelenya dafa ɲɔgɔnya dɔrɔn o kɔnɔna na o tɛna se ka kɛ fo ni a kɛra où, faisant preuve de grande compréhension et de largesse d'esprit, ko fo ni an ye ɲɔgɔn faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ ni ka tila fɛnɛ ka an hakiliw dayɛlɛ ɲɔgɔn ye nous saurons accepter des compromis, an ka sɔn fana fɛn dɔw bɛ yen ka tɛmɛ kɛ olu kan et cela dans l'intérêt de notre Afrique. wa o bɛ kɛ fɛnɛ nafa ye farafinna de ma anw ka farafinna Cette Afrique qui a été longtemps morcelée, longtemps humiliée, o farafinna min ni o busora wagati jan kɔnɔna na ni a lebura wagati jan kɔnɔna na et qui aspire, comme tous les autres continents, o farafinna gun min ni o bɛ a fɛ i n'a fɔ gun tɔw bɛɛ lajɛlen à constituer son unité pour pouvoir jouer son rôle dans le concert des continents, o min b'a fɛ ka a ka kelenya ladilan walasa jɔyɔrɔ min bɛ a la diɲɛ guntaw cɛma a ka se k'o jɔyɔrɔ fa dans ce monde tourmenté nin diɲɛ kɔnɔna na diɲɛ min ni a girinnen don ni a bilisa ɲaminen don où, hélas, les principes, quelle que soit leur noblesse et leur beauté, sont souvent bafoués pour des considérations subalternes. o diɲɛ min kɔnɔna na ni ɲɛnasisi ko don tagabolow hali n'a sɔrɔ ko tagabolo ninnu ko olu ye fɛn lakodɔnnen bɛɛ fɛ ko tagabolo ɲumanw don o tagabolo ninnu bɛ lagosi tuma dɔw la ka a sababu kɛ dundugumako dɔw ye Il s'agira donc pour nous, États africains, min ko don o la an farafin jamanaw ta fan fɛ qui sommes encore assez près de la nature, an minnu bɛ yen hali bi ni fanga bɛ an na ni galabu bɛ an na de faire en sorte que nos débats soient davantage dominés par les grands principes qui devaient régir le monde, ka kɛ kɛcogo la kɛcogo min bɛ a to an ka kumaw o fanba o ka se ka kɛ kumaw ye kuma minnu ni olu bɛ tali kɛ tagabolo baw la minnu ka kan ka diɲɛ mara et sans lesquels il ne sera pas possible d'accéder à une paix réelle. ni o tagabolo ninnu fɛnɛ tɛ a tɛna na se ka kɛ cogo si la ko hɛrɛ lakika ye min ye o ka sɔrɔ Nous remercions très sincèrement Son Excellence l'Empereur d'Éthiopie, an bɛ barikadali kɛ ni an dusukun bɛɛ ye ka a lase Éthiopie o masakɛ ma o kɛlɛmasa ma de nous avoir tous offert l'hospitalité k'a sababu kɛ a ye an bɛɛ lajɛlen dunan lajigi a ka jamana kan et nous avons la conviction ani a jɛlen don an ma an dusukun na que l'ombre auguste de ces aïeux lointains ko a benbakɛw ta benbakɛw olu ka dɛmɛ est dans la sagesse des chefs d'États africains ko o bɛ kɛ sababu ye ka dɛmɛni kɛ ka a lase farafin jamana masakɛw bɛɛ lajɛlen ka hakilitigiya ma fera que notre conférence réussira et qu'il en sortira des décisions wa o bɛna kɛ sababu ye ko an ka lajɛ in a bɛna ɲɛ a bɛna sabati ko wa latigɛw bɛna bɔ a kɔnɔna na qui renforceront la coopération minnu bɛna dafa ɲɔgɔnya banban là où déjà elle existe entre les États africains
yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ yen kaban farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ou alors la créera là où pour le moment elle n'a pas pu naître. yɔrɔ minnu fana bɛ yen ni a tɛ yen fɔlɔ a bɛna kɛ sababu ye ka dafa ɲɔgɔnya ladan o yɔrɔw la yɔrɔ minnu na n'a ma se ka bange. La délégation du Mali arrive donc, décidée à tout mettre en œuvre. Mali cidenkulu bɛna o la a kɛlen ka a latigɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ. Pour que cette conférence puisse réussir. walasa nin lajɛ in a ka se ka sabati a ka se ka ɲɛ. Et elle est portée à croire que cette volonté n'est pas particulière à elle seule. wa sɔn kelen don a ma ko nin ŋaniya min filɛ nin ye k'o tɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye a yɛrɛkun damana. Et qu'elle anime toutes les délégations. ko o ŋaniya o bɛ cidenkulu bɛɛ lajɛlen na. Qui se sont donné rendez-vous à Addis Abeba. o cidenkulu minnu ni olu ye kanbɛn da ɲɔgɔn ye Addis Abeba. a ye mɔgɔ fɔlɔ min kumakan lamɛn o ye Modibo Keyita ye. maa filanan min nana ka na kuma o ye Morisi Ameyego ye. ni ale ye farafinna ka kelenya a don kama a ɲɛmɔgɔ y'ale ye ani Madagascar jamana ka fara ɲɔgɔn kan tɔn fana o kelenya tɔn o ɲɛmɔgɔ kun don ka baro in lase aw ma baara bokum. kuma minnu fɔlen filɛ nin ye san 1963 o ni bi cɛ a bɛ dɔɔnin bɔ dɛ san 59 sɔɔni san 60 bɛna dafa. ayiwa kuma ninnu n b'a miiri k'a fɔ lɛkɛsɛ don bi ka tɛmɛ a fɔ don kan ka d'a kan an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi o gɛlɛya o fura de fɔlen filɛ an ye nin ye ka baro in lase aw ma baara bokum an bɛ aw fo ka aw walima dɔn aw k'an bɛ an ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.